Yawmil qiyamati, Ala b'an kibaruya qiyama don ma, annahu taswadu fihi wujuhu wa tabyadu fihi wujuhu, ko yawmal qiyama don, ko ɲɛw dɔw bɛ fi de kirikiri kiyama kɛnɛ kan ye. Mɔgɔw dɔw bɛ u ɲɛdaw bɛ fi de kirikiri kiyama kɛnɛ kan. Mɔgɔw dɔw fana bɛ olu ɲɛdaw bɛ jɛya de f'o bɛ kelenku komi kalo tigɛ. Taswadu wujuhu ahli furuqat wal ikhtilaf, jɔnw ka ɲɛdaw bɛ fi fara farali mɔgɔ ni mɔgɔ minnu bɛ sɔsɔli kɛ ka sɔsɔ tiɲɛtigiw sɔsɔ, bidiya mɔgɔw. U b'a fɔ bidiya mɔgɔw de ma ahalil bid'atun wal furuqa wa ahali sunna wal jamaa. Salafuw ka kuma de filɛ nin ye: ahali sunnatu wal jamaa wa ahalil bid'atu wal furuqa. Nu sunna fɔra yɔrɔ o yɔrɔ, fara ɲɔgɔn kan de bɛ, ahali sunna wal jamaa de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ahalil bid'atu wal furqa, bidiya fana ni fara farali de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Balimaw, diɲɛ kɔnɔ sunna de bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, sunna ni fara ɲɔgɔn kan, bidiya ni fara farali. Kuma laɲini de: ahali sunna wal jamaa wa ahalu bidiyatu wal furqa, sunna mɔgɔw ni fara ɲɔgɔn kan, bidiya mɔgɔw ni fara farali. Bidiya bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ mɔgɔ fara de. Tawhidi, mɔgɔw bɛ min kɛrɛ ko tawhidi de b'an fara, ka gɛlɛn ko sunna de b'an fara la, u ma tiɲɛ fɔ. Har an kɔrɔ yan, wuli murabiti Murutani ka mufti, u y'a ɲininka ko dɔ ko tawhidi b'an fara, ko kuranna y'a tigi nkalontigiya. Min b'a fɔ ko tawhidi de b'an fara, a ko kuranna yɛrɛ de ye o tigi nkalontigiya. Tawhidi tɛ mɔgɔ fara. Ya ayuha alladhina amanu ajkuru ni'matallahi alaykum ij kuntum a'daa fa allafa bayna qulubikum. Madinankaw, kɛlɛ de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɔgɔn faga, fara fara, o de tun bɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ko muminu, a ye miiri, a ka taasi, aw tun ye ɲɔgɔn jugu de ye yan, ni Ala nana k'aw dusukun fara ɲɔgɔn kan ni limaniya. Walaw anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ko Ala y'o fɔ ciden ye, a ko diɲɛ nafolo bɛɛ, ni e tun y'a bɛɛ nafagati pour Madinankaw dusukun ka fara ɲɔgɔn kan, u ka kɛ kelen ye, u tun tɛ se ka kɛ kelen ye. Mais ni Ala de y'u dusukun fara ɲɔgɔn kan bil imani wa tawhidi, ni Ala de y'u dusukun fara ɲɔgɔn kan ni limaniya ni tawhidi ye. Mais ni e tun ye diɲɛ nafolo bɛɛ de financer pour u ka fara ɲɔgɔn kan, o tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. N balima, an ka ɲɔgɔn financer ka yɔrɔw dila, ka duguw dila, o tɛ dugumɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fɔ, o tɛ jama fara ɲɔgɔn kan. Min bɛ hadamadenw fara ɲɔgɔn kan, tawhidi ni limaniya de don. Ɛ, an ka duguw la, an ka jamana do la, an farala ɲɔgɔn kan siraw dila, an farala ɲɔgɔn kan foragew sen na, an farala ɲɔgɔn kan worobinɛw donna dugu la, an bɛ na wa? An farala ɲɔgɔn kan wa? Nafolo tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan dɛ. Nafolo finance ni fɛnw, o tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan dɛ. Min bɛ hadamadenw fara ɲɔgɔn kan, tawhidi ni limaniya dɔrɔn de bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan, ani ciden ka sunna. Sunna mɔgɔw ni fara ɲɔgɔn kan, e ka lajɛ kɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'a ko a bɛ ciden ka sunna de kan, alquran wa sunna ala fahamu salafu salih, ni kataw t'a tigi bolo a ka faamu la, an kɔ fara kan, ni kataw t'a tigi bolo a ka faamu la, n'a ye kuranna ni sunna faamu komi salafuw ka faamu cogo, a ka kɛ diɲɛ dan na, e fana ka kɛ yan, a bɛɛ dusukun kɛlɛ, a bɛɛ ka wajuli cogo ye kɛlɛ, a bɛɛ ka delilaw ye kelen ye, farali tɛ, wajuli cogo kɛlɛ, bato cogo kɛlɛ. Sunna misiriw la, min bɛ sunna misiriw kɔnɔ Bamakɔ yan, minnu ye sunna hakika faamu, n'u bɛ sunna ka ɲama sali cogo min b'u ka misiri kɔnɔ Bamakɔ yan, taa Maka, i b'o sali cogo kelen de sɔrɔ u ka misiri kɔnɔ. Taa Miriki, sunnamɔgɔ minnu bɛ yen, i b'o sali cogo kelen de sɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ u ya sunna faamu, u ma fɛn don a la min t'a la dɛ. A bɛ sali cogo kɛlɛ, a bɛ bato cogo kɛlɛ, a bɛ wajibi cogo kɛlɛ. Mais bidamɔgɔw lajɛ kɛ, an kana diɲɛ yɛrɛ lajɛ, an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ, a y'u lajɛ kɛ, hari u ka iridu, u bɛ iridu cogo kelen na, u tɛ sali cogo kelen na. Dɔw n'u tilala, mɔgɔ kelen bɛ fatiya fɔ, tɔw b'a fɔ amina. Dɔw mɔgɔ saba b'a amina mina ɲɔgɔn na. Dɔw alimami yɛrɛ de bɛ mikoro ta, fatiya bɛ kala, jama b'a kala nɔfɛ. Dɔw yɛrɛ wa ka sali sen de bɛ kɛ k'i ta kɔfɛ. O bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan. Dɔw ni kabakuru de bɛ misiri kɔnɔ olu bolo n'u bɛ sujuda kan. Dɔw ka damana tapini de b'u bolo misiri kɔnɔ, ka damana tapi dɔ bɛ u bɛ sujuda kan. Nin bɛɛ ye bidiya de nɔ ye. Bidiya bɛ mɔgɔ fara de koyi, farafarali. Donc yomali kiyama don, mɔgɔ min ye farafarali donkɛw ye, bidiya mɔgɔw, olu ɲɛw bɛ fi kiyama kɛnɛ kan de kirikiri, ko Ala na ɲɛnabɔ lagara. Ɲɛnabɔli filɛ dɛ, i ɲɛ bɛ fi kirikiri kiyama kɛnɛ kan n'i ma tubi ka bɔ bidiya la. E de y'a ɲɛnabɔli ye koyi. Et puis ciden ka hawudu min bɛ, ciden ka ko min bɛ, bidiya mɔgɔ tɛ ji min a la koyi. Ciden ko o ko, a ko ni minna na siɲɛ kelen bada minɔgɔ ti mina. Ciden ka hawudu, a ka ko min bɛ, a ko a ji jɛlen de don komi nɔnɔ. Mais a ko mɔgɔw dɔw bɛ na mali, Ala b'a fɔ malika ma, a ye ninnu kunbɛn, a k'u gɛn, u kana se ko ma. U n'a to ciden b'a fɔ malikaw ma, asihabi, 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 e ninnu ye n ka jama de, ninnu ye ne ka tɔɲɔgɔn ka mantonw de ko. U b'a fɔ ciden ma, e t'a dɔn, e bɔlen kɔfɛ ninnu cɛ la, ninnu ye yɛlɛmali min k'i ka diinɛ la, i t'o dɔn. Baddalu wa khayyaru, ninnu y'i ka diinɛ falen dɛ, k'i ka diinɛ yɛlɛma i kɔfɛ dɛ. Ayiwa, ciden ko ale b'a fɔ suhukan, suhukan, suhuka, a y'u mabɔ n na, a y'u mabɔ n na, a y'u mabɔ n na. Bidiyamɔgɔ tɛ koji min dɛ, ciden ka koji kiyama kɛnɛ, bidiyamɔgɔ t'a min. Ayiwa, bidiyamɔgɔ yomali kiyama don, i ɲɛ bɛ fi kiri. Ala k'an kisi k'an tanga. Ɲɛdaw bɛ fi. Wa tabyadu wujuhu ahli sunnati wal jamaa. Bunkasiri kɔnɔ ya ko sunna yɛrɛ bida ye, sunna ko bila. Kuranna n'an ka laada ɲumanw. Aa, ko ni karamɔgɔ ye sunna tiɲɛ ni jamana kɔnɔ ya sa. Hadamaden jɛ ɲini ni mudahana. Masalaha, masalaha de ye Mali ka diinɛ tiɲɛ. Masalaha de ye Mali ka sunna tiɲɛ. Tɔgɔ ɲini, jɔyɔrɔ ɲini, tanuni ɲini, o ye Mali ka sunna tiɲɛ dɛ. Hali sunna karamɔgɔw k'a fɔ Kur'an ani sunna, u tɛ se k'o fɔ u ka jama jara yɛrɛ la ko Kur'an n'an ka laada ɲuman. E, laada ɲuman kɛra delila ye don jumɛn? Kur'an n'an ka laada ɲuman. La hawla wala quwwata illa billah. A filɛ bunkasiri kɔnɔ yan. Wa tabyadu wujuhu ahli sunnati wal jamaati. Ahli sunna wal jamaa ɲɛdaw bɛ jɛya kiyama kɛnɛ kan dɛ. Ala ka ɲɛdaw jɛya ye. Ko sunna ko ye bidɛ. E, bunkasiri ninnu ɲɛnamayara depuis hijira san 700 de, buntɛmiya kalanden de don. Hijira san kɛmɛ filanan, kɛmɛ wolonfilanan, ninnu y'u ka ɲɛnamaya kɛ o de kɔnɔ. Sunna fɔlen u ka tafsiriw la. E karamɔgɔ n'i ka diplôme b'a fɔ ko sunna fɔli ye bidiya ye, ou bien ko sunna fɔli b'a an fara. O bɛ mɔgɔ min fara, a ka fara ka taa dan na kɛ. Anw bɛ fara ɲɔgɔn kan min ɲini, ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan, anw b'o fara ɲɔgɔn kan de ɲini. Mais nkalon fara ɲɔgɔn kan, an t'o ɲini dɛ. An bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛ dɛ, an bɛ fara ɲɔgɔn kan, fara ɲɔgɔn kan b'a ɲini, mais fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ alal Qur'an wa sunna la faamu salafu salih. Ni min bɛ fɔ, an b'o fara ɲɔgɔn kan ɲini. Alhamdulillah, n'o kɛra hali jamakulu fitinin, a bɛ nɔ bɔ fana. Mais nkalon jama fara ɲɔgɔn kan fu, jama fu falati, an ka laɲini t'o ye. Hali sunna wal jama. Donc u ɲɛdaw bɛ jɛya yomali kama don. Balima, fara farali, fara farali bɛ nin jamana in kɔnɔ, a bɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ bidiya. Bidiya de fara farali bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Sisan ni bidiya bilala, an bɛ sagira ka taa Kuranna ni sunna ma, an bɛ bɛn. Fa in tanajatu fi shay faruddu ila Allahi wa rasul. N ko n delila k'o mɛn karamɔgɔ dɔ la, a b'a danbe ka taa sun ɛwa diinɛ ɲɛmaya ma. Aa, ko an ka bɛn, an ka bɛn, an ka se ka ɲɛnamaya lafiya la ɲɔgɔn kan. Nin kalanna Saudiya, nin kalanna Mauritanie, nin kalanna ɛwa Misira, nin kalanna Maroko, an tɛ hakilina kelen na. E leni, an k'an da de ɲɔgɔn na, an ka ɲɛnama ɲɔgɔn kan hɛrɛ la. Karamɔgɔ tɔ, Ala y'o de fɔ a ye. Ni min karanna Saudiya, min karanna Mauritanie, min karanna Misira, min karanna Maroko, min karanna Tunisie, min karanna jamana kɔnɔ, Ala ye mun fɔ? Fa in tanajatu fi shay faruddu ila Allahi wa rasuli. Ala ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min n'a ma bɛn, a ye segin ka taa Kuranna ma, Ala ma. Ala ye jumɛn ye? Kuranna ani ciden. Ni ciden bɛ balo la, ciden tɛ balo la, k'a hadisa sahalew. E karanna Misira, e karanna Mauritanie, e karanna yan, n'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, an taara Kuranna lajɛ, an taara ciden ka hadisa sahalew lajɛ. An y'a sɔrɔ delila bɛ Sawudi min kalanna Sawudi a ye min fɔ delila b'o de la. An t'o kan ta bila an k'o ta kɛ. An bɛ bɛn ou bien an tɛ bɛn. Min kalanna y'a yɛrɛ ale ye min fɔ an taara kuranɛ ni sunna lajɛ delila bɛ ale de ta la kuranɛ ni sunna la. E min kalanna Sawudiya yɛlɛ ni delila t'i ta la an b'i ta bila kɛ. Min kalanna y'a ye min fɔ ni kuranɛ ni sunna y'o de sabati an b'o ta. An bɛɛ b'o tɛ bɛn. An bɛ bɛn o. Ala ye mijani da u ma o. Ciden fana y'a d'a ma fa alaikum bi sunnati. Fa alaikum bi sunnati. Balima fɛn o fɛn bɛ hadamadenw fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ ban kuranɛ ni sunna de koyi. Mais i y'a ye juguya juguya b'an ni ɲɔgɔn cɛ fara farali fara farali bɛ ne jamana in kɔnɔ nin bidiya ninnu de don. Bidiyaw dɔrɔn de farali bɛ jamana in kɔnɔ. Ayiwa mɔgɔ ɲana ni mɔgɔ min ko tawhidi mɔgɔ min ko sunna ko e de farala ka bɔ mɔgɔ ma ko a tɛ jama fɛ. Ayi bidiya mɔgɔ in de tɛ fara ɲɔgɔn kan fɛ minɛ. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subulan fatafarraqa bikum an sabili. Ala ye jɔn kɛ farabaga ye sisan. Ala ko nin de ye ne Ala ka sira tilelen ye ciden ni sunna min nana ani taasira min nana. Ala ko nin de ye ne Ala ka sira tilelen bɛɛ ka tugu o de kɔ. Wala tatabu subula a kana sira misɛnnin misɛnmanin ninnu bato fatafarraqa bikum an sabili n'u b'aw fara ka bɔ ne Ala ka sira ma. Nin y'a yira na mɔgɔ mɔgɔ ye sira dɔ kiriye i yɛrɛ ye ka tɛrɛka dɔ kiriye i yɛrɛ ye ka sira misɛnnin dɔ bɔ i yɛrɛ ye e de farala dɛ. Lesiri ye sunna de. Lesiri ye ciden ka taabolo de o de ye lesiri ye o de ye sira ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sira wɛrɛ ta i farala ka bɔ o la e de farala. Sunna mɔgɔ ma fara koyi. Aw bidiya mɔgɔw de farala aw musirikiw de farala aw de ye sira bila. Sira ye ciden ta de. Min ye sira misɛnninw ta e de farala dɛ. N ko ciden yɛrɛ ye nin aya tafsiri. A ye tereban dɔ ci ka tere misɛnnin misɛnninw ci a kini n'a numan na. A ko Ala ka sira tilalen filɛ nin de. Nin tere misɛnninw filɛ kini ani numan na ninnu de sira misɛnninw ye. Nin sira misɛnnin kelen kelen bɛ hadamaden setanɛ dɔ jɔlen b'a kun na a bɛ mɔgɔ wele ka taa ma. Min ye musiriki kuntigiw ni bida kuntigiw ye. Qala taala hahuna wala nin yɔrɔ la Ala ko yawmal qiyamati tara alladhina kajabu ala Allah. A ko yawmal qiyamah dɔ bɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye nkalon tigɛ ka da Ala la. Ay fi dawahum lahu sharika. Minnu ye nkalon fɔ k'a wele ko jɛɲɔgɔn bɛ Ala la ka bato fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan. O waladan minnu ye a wele ko den bɛ Ala bolo. Wujuhuhum muswadatun u ka ɲɛdaw bɛ filen. Ay bitakjibihim wa iftiraihim. U ka nkalon an'u ye nkalon min tigɛ ka da Ala kan. O sababu la ɲɛdaw bɛ filen. Musirikiw ɲɛdaw bɛ fin kiyama kɛnɛ kan. Minnu ye fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Minnu ye fɛn wɛrɛ wɛrɛ ka fara Ala kan. Olu ɲɛdaw bɛ fin. Bidiya mɔgɔw minnu ye bidiya don nin diinɛ kɔnɔ ye ciden ka sunna bila u ɲɛdaw bɛ fin kiyama kɛnɛ kan. Ninnu tigilamɔgɔw ɲɛdaw bɛ fin de kafiriw musirikiw bidiya mɔgɔw. U ɲɛdaw bɛ fin kiyama kɛnɛ kan kirikiri. Sunna mɔgɔw ahli sunna wal jamaa ninnu de ɲɛda bɛ jɛya. Ala ka ɲɛdaw jɛya kiyama kɛnɛ kan. Ko wagati sera a ko ko aya ma dafa alaysa fi jahannama maswa lil mutakabbirin. Ala ko yala yɛrɛ bonyabaga a sigiyɔrɔ tɛ jahannaba kɔnɔ wa? Ay alaysati jahannam kafiyata lahum sijina. Yala ni yɛrɛ bonyabaga ninnu jahannaba ma wasa u ma kaso ye wa? Jahannaba wasaru ma kaso de. O ma wila lahum jahannaba wasaru ma ka ni yɛlɛma yɔrɔ ye. Fa hiya alqijun wal hawan. Jahannaba de ye maloya da ɲɛ ni dɔgɔyali da. Bisababi takabburihim wa tajabburihim. Jahannaba wasara u ma kaso ye. U ka yɛrɛ bonya sababu la. U ka yɛrɛ sago kɛli sababu la. Wa ibaihim anil inqiyadi lil haqqi. An'u ka banni sababu la k'u ba k'u yɛrɛ kɔlɔ tiɲɛ ye dɛ. O sababu la jahannaba wasaru ma kaso ye. A wasaru ma dɔgɔyama ye. A wasaru ma maloya ye. Minnu y'u yɛrɛ bonya ka bɔ tiɲɛ ma, minnu y'u yɛrɛ kɛra yɛrɛ sagokɛlaw u mako tɛ tiɲɛ la, minnu n'u m'u yɛrɛ kolo tiɲɛ ye, jahannaba wasaru ma kaso ye. Ala k'an kisi jahannaba ma. Wagati sera inshallah. Ala ka